Aw ni yan kuma bi ta ye fari ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a ja la ni Burukinabew ko ko faru aw bisimila. Waasa ka fari dilan an mago bɛ se sɔ ma. Kɔrɔbɔrɔkan na n'u ko ko dungori. An b'an ka dungori ta an b'a ko k'a jɛ pasi ka sɔrɔ k'a daji. I mana kɔrɔtɔ cogo o cogo i ka na jikalan kɛ k'a daji ɲani i ka fari bɛ kɛ jalan ye. Ɛri caman kɔfɛ an bɛna lajɛ n'a sɔrɔla an ka fari magayara. N'a magayara dɔrɔn an b'a baara daminɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la a sera. Waasa a ji tiɲɛ kana kɛ kabako ye an mago bɛ se tɛmɛ dɔ ma. An bɛ to k'a sɛnsɛn o fɛ. I bɛ sɔ cɔngɔ n'i bolo ye yalima i b'a kɛ kolonin kɔnɔ k'a susu dɔɔni waasa folo in ka bɔ a la. Kolon kɔnɔta in de ka fisa. Ale baara dakɛɲɛnen don. Waasa a jiko kana na kɛ kabako ye i bɛ folo bɔ a la i b'a kɛ ji la ka to k'a sɛnsɛn walasa ji tiɲɛta caman kana na sɔrɔ a ko la. A tɛ a ko ma kɛ basi ye k'a na dɛsɛra dɛ. A folo kɔni wulila ka bɔ a la. An b'a ta sisan ka taa sin. An ka sɔ sinna fo k'a ɲɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la. An bɛ kɛfɛnw da sisan. An bɛ kɛfɛnw k'a la. Kɔkɔ dɔɔni. Pɛrisilimugu dɔɔni. Bɛrɛkɛtɛni denmisɛnninw ka kuma don. Puwavurumugu fana dɔɔni. Waasa i ka sɔ kasa kana na tiɲɛ. Ani gamugu. I b'o k'a la k'a labɔ yɛrɛ de koyi. Ne ye kuyɛri fitinin ɲɛ fila de kɛ n da la. Namugufin bɛ se ka kɛ ka gamugu nɔrɔ bila n'a sɔrɔla o de b'i bolo. An b'a fasali daminɛ sisan ni fuyɛ ye. N'a sɔrɔla ko batɛri ɛlɛkitiriki b'i bolo i bɛ se k'i nimisi wasa n'o ye. Ale ka teli wa a nɔ ka ɲi. An kɔni b'an bɔ bɔ fanga dɛrɛ a kan sa o. An b'a sɛbɛkɔrɔ gosi. An b'a gosi koyi. An b'a gosi yɛrɛ de f'a ka kanga. N'i ko fari duman kɔni i ko gosili de dɛ. I b'a gosi f'a ka fɛgɛya. An b'a gosili kan sa o. Maa dɔw bɛna fɔ sisan ko ee ko bikaribonati ma k'a la sɛgɛ ma k'a la. N ka dɔnniya kɔnɔna na n'i ye bikaribonati k'i ka fari la dɔrɔn a b'i ka fari tigɛ k'a kɛ ji fasugu dɔ ye. I tɛ foyi sɔrɔ a la ni dusukasi tɛ. N'a sɔrɔla an ka sɛgɛkata in kɔni b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. Nka tubabu sɛgɛkata nafa t'a kɛli la a la dɛ ni dusukasi tɛ. N ye ɛgizanpulu dɔ t'a la. N bɛna o yira video kɔnɔna na waasa mɔgɔw k'a faamu. A kana na siran ne nin maana o. Hali n'i ma bikaribonati k'a la n'i y'i ka fari to yen a ka yɛlɛ a sago ma a t'i kɛlɛ abada. A tɛ an ka fari gosira fo k'a magaya. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a funuko la. N'a sɔrɔla kulobilen papiye dilannen b'i bolo ko sulfurize i b'a kɛ o la. Yanni i k'a kɛli daminɛ i bɛ to k'a bugɔ bugɔ dɔɔni ka sɔrɔ ka kuyɛri ta k'a kɛ i ka papiye kɔnɔna na. Ni papiye sulfurize tɛ mɔgɔ minnu bolo o ɛgizanpulu fana bɛna tugu a la sisan. N'a sɔrɔla kaye papiye de b'i bolo i b'a kɔ n'a ɲɛ su ji la ka sɔrɔ ka i ka fari k'a la. A bɛɛ ye kelen ye. An bɛ taa an ka fariw da ɲintin kɔnɔna na miniti 20 bɔɲɔgɔnko. Hali n'a y'i diya i bɛ se k'a tɛmɛ o kan. An bɛ tɔrisɔn jɛlen dɔ d'a kan. An bɛ fini jɛlen dɔ d'a kan waasa barama datugulan kana na wɔsi ka k'i ka fari la. N'i m'a d'a kan barama datugulan mana wɔsi ka k'a la i ka fari a bɛ kɛ baara fu ye dɔɔni dɛ. N ye dɔɔni min kɛ ni bikaribonati ye o de filɛ nin ye tan dɔ. A b'a bari cogo dɔ la i tɛ foyi faamuya a la. N'i y'a dɔn i b'a mɛn ta kan dɔrɔn i kana bikaribonati k'a la. A tɛ foyi kɛ. Miniti 25 kɔfɛ an b'an ka fari bɔ. Fari kɔni a A tɛ maa kɛlɛ abada n'i y'a yɛlɛ a sago ma. N'i ye fari mɔbali de bɔ, a b'i kɔnɔ funu. N'a y'i kɔnɔ funu, aa ne ni maanaw, ko caman bɛ bɔ o kɔnɔna na. Maa kɔni kɔnɔ mana na funu, a t'i to yen gansan. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi, an k'a fɔ cari kɛ, aw bɛ se k'a cari aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. N'a sɔrɔla hali sisan i abonné ni tɛ, i abonné waasa ko tɔw ka na pan i kun. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.